Allahu akbar yawma don min la tamliku nafsun ni ni tɛ marali kɛ a ɲɔgɔn ni ye shay'an fɛn na don min n'o alikiyama don ye ni kafiri tɛ se ka nafa si ɲa a ɲɔgɔn ni kafiri ye ni mumini tɛ se ka nafa si ɲa ni kafiri ye ni mumini gansan de bɛ nafa ɲɛ ɲɔgɔn ye an sera nin yɔrɔ ma don wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a an ka kalan sera a ma dɔrɔn an kɔrɔ ma jɔ ko wattaqu yawman a ye siran don ɲɛ la tajzi nafsun ni kafiri tɛ nafa ɲa an nafsin ka bɔ ni kafiri ma shay'an don min wattaqu yawman a ye siran don ɲɛ la tajzi nafsun ni kafiri tɛ nafa ɲa an nafsin ka bɔ ni mumini ma shay'an fɛn don min wattaqu yawman a ye siran don ɲɛ la tajzi nafsun ni mumini se ka nafa ya an nafsi ka bɔ ni kafiri ma shay'an foyi la masa ni mumini gansan olu bɛ nafa ɲa ɲɔgɔn ye o de kosɔn ala kira ko k'an k'an teri caya muminiw na parce que ne ma deli k'a f'i ye ne ye la ilaha illallah ne ye 70000 sɔrɔ a la o y'i ka dinɛ don da o tampon siɲɛ na k'o bila tampon siɲɛ na k'o bila. N'i ye 70 sɔrɔ o kɔfɛ 70 wɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ o bɛ bila. O b'o den kɛrɛfɛ ko nin ye réserve ye n'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ o b'o den ka bila o ye réserve ye la ilaha illallah a 70,000 bɛ sɔrɔ cogo di sɔsiyani ko ni maa min ko k'i bɛ lahara ɲini n'i tugura ale kɔ don o don a tɛ yan a tɛ jɛ i ma fo sɔgɔma i ka astafurulahi 100 kɛ i bɛ salatu ala nabi 100 kɛ la ilaha illallah i b'o 100 kɛ o ye sɔgɔma ye wula o wula i bɛ astafurulahi 100 kɛ i bɛ salatu ala nabi 100 kɛ la ilaha illallah i b'o 100 kɛ o tɛ 200 ye la ilaha illallah o tɛ 200 ye salatu ala nabi la o tɛ 200 ye astafurulahi la n'i ye 200 fila a ta ye jeli ye o ye 2000 ye o ye jeli ta ye tile 10 ta ye o ye tile 10 wɛrɛ ta 2000 4000 ba tile 10 wɛrɛ ta 6000 kalo kelen ta ye la ilaha illallah 6000 sɔrɔ la ni kalo 2 far'o kan o ye 12000 ni kalo 3 far'o kan 18000 ni kalo 2 far'o ni kalo 1 far'o kan 24,000 ni kalo 1 far'o kan 30,000 30,000 o ye kalo 5 ta ye kalo 10 o ye kalo o ye 60,000 ye kalo 2 min bɛ yɛlɛ a kan o ye 12,000 ye n'i ye 12,000 fara 60,000 kan a kɛra jeli ye san o san tiyani wurudibaga bɛ la ilaha illallah 70,000 n'i ye san 10 k'a kan 70,000 tan ani 2000 fila tan i yɛrɛ k'o jate n'i ye san 20 k'a kan 70,000 70 70 20 2000 fila 20 ni san 20 sɔrɔ olu la o 70,000 kelen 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 bɛɛ de bɛ kɛ dɔ ka maa kelen don alijinɛ kɔnɔ ni olu y'u ka kuma fɔ maa minnu tɛ ko dɔn u bɛ bi olu y'u ka k'u lagosi don min ni fɛn Abu Hurayra ko a ko ale terikɛ ye fɛn dɔɔnin d'ale ma foroko 2 dɔɔnin d'a ma n'a ye kelen pe dayɛlɛ silamɛw b'a fɔ sisan ko a ka tigɛ k'a kɛra kafiri ye. K'a bɛ tubi a k'a to an ka tila fɛn la fɔlɔ n'an tilara a bɛ taa nja in nɔfɛ a b'a la tubi dɔnni na tubi la ni kalan banna a tigi bɛ ko a tigi k'i sigi yɔrɔ la n'a tilara a bɛ nja in ni nja ye bɔ tuma sera ka taa ka seli yɔrɔ la a n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa ji d'a ma fɔlɔ a k'i ko n'a ye ko tuma min i b'a seereya kelima 2 fɔ a ye. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Allah nin y'o ye. Wajiba tɛ t'o la sa, ni an ye lazimu dɔrɔn de f'i ye. Likhtiyari t'o la. Maa si tɛ kɛ kalanden ɲɛnama ye f'a k'a sɔrɔ su o su kɔni la ilaha illa i bɛ 1000 sɔrɔ a la. O y'a dɔgɔmani ye. Fɛn kelen dɔ nɛn ka sanni i ka don a baabu kɔnɔ. N'i donna n'i yɔrɔ dɔrɔn, i b'a 10 bila kɛ su o su, a tɛ foyi tiɲɛ, a tɛ kɛ sunɔgɔ bali. Allahu akbar. Wal amru ko alkiyama don lillahi ko bɛ Allahu ta'ala kelen bɛ dɔrɔn ne ta ye ala maanaw kana suratu tatfifi n'a ye ko suratul mutaffifina n'a ye ko suratu tatfifi ni ye maa minnu bɛ basikiliw ni balansew dajigin ni y'o ko fɔ sura ye makiyatun manga don walima madina ka don situn wa salasuna aya aya 36 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lafɔlen tigi Alahu taala ye. Lahara in na kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ɔ i n'i ka bisimilayi bi o bisimilayi bi n'i bɛ hɛrɛ fɛ. N sura 4 bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i b'olu kɔni kalan. Kana bisimilayi bin ka bɔ olu la dɛ. Aa n'i ye bisimilayi bin ka bɔ olu la i n'i ka baro bɛ ɲɔgɔn na. O sura fɔlɔ. Wailun likulli humazatin lumazatin. Sura filanan. Wailun lilmutaffifina. Sura sabanan. La uqsim bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi. Sura naaninan. La uqsim biyawmi alqiyama wa la uqsim binnafsi allawama. Nin sura 4 bisimilahi tɛ bɔ nin na. N'i bɛ n'u bɛ k'i kalan kuranɛ saritu la n'i y'a bɛɛ dɔn n'u k'i ka kuranɛ kalan n'i y'a bin ka bɔ nin na dɔrɔn u b'a fɔ k'i échoué kosɛbɛ kɛ i ma bisimilahi kalan dɔrɔn i échoué parce que maa min tɛ sɔn n'i ma sɔn k'a kalan a la hali n'i bɛ nafila seli ni mɔgɔw ye hali n'i bɛ farida seli ni mɔgɔw ye n'i ye baari na fɔ i bɛ bisimilahi rahmani fɔ i b'a fɔ i da jukɔrɔ ninnu na n'i bɛ seli ni ninnu ye. N'i bɛ seli ni sura 4 ye. Allahu akbar. Wailun bana ni yan ka taa. O bɛ basigi dajiginbagaw ye. Maa minnu idha kitalu n'olu ye sumani kɛ maaw bolo yastawfuna u b'a fɔ cɛ a suman k'a dafa dɛ. N b'a ko cɛ nin ma dafa se a ka dɔ fa kilo tilancɛ y'a jɛ. Walima i ka basikili ma an k'a sɛgɛsɛgɛ. Wa idha tuma min kaluhum ni maaw nana sumani k'olu bolo walima ni maaw ye mijula sumani k'u fɛ u bɛ dɔ bɔ u b'a dajigin ka dɔ bɔ a la. Ala y'a fɔ ka bɔ wayilu lil mutaffifina. O tuma Ala y'a ye min jarabi ni malo feere, Ala ye min jarabi ni ɲɔ feere, Ala ye min jarabi ni sukaro suman ye sukaro feere, i b'a suman de. Ala ye min jarabi ni nɔnɔmugu feere, Ala ye min jarabi ni te feere, Ala ye min jarabi ni tulu suman ye, a bɛɛ b'a la. Ayiwa daga seere da min ye dɛ, Ala y'a fɔ k'a ko wayilun a sɛbɛnna a banna. Han han ɔhɔn. Tuma min n'a bɛ taa Tuba, ɔhɔn, a bɛ taa sagafɔ la, ɔhɔn, ɔhɔn, han, han, ɔhɔn, ɔhɔn. Ɔhɔn, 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 ɔhɔn. Bisimilahi rahmani rahim. A taara seli. A ye kalanden dɔw sɔrɔ u bɛ ka bisimilahi rahmani rahim fɔ a sawurufano a y'a ɲininka a bɛ dataga de y'a ɲininka ko aw ka seli o seli a ye bisimilahi fɔ a ko ɔhɔ k'u ye min ye farida la o b'a fɔ o la min ko datala de y'o fɔ wa u ye min ye nafila la u b'a fɔ o la n'a tɛ farida la u t'a fɔ o la en 78 n taara Maka Roi y'a invité a don Khalid de bɛ fanga kunna Fahadi denmisɛnnin ma don a ma na fɔlɔ hiji bɛna jɔ Khalid y'ale bila ka na Makan a ka na seli kɛ ni mɔgɔw ye a nana u y'a invité Fundukul Batha u y'a invité ala ala n'a kɛ a nana Fundukul Batha la min kɛ fitiri sera o don don arabukɛ min bɛ fɛn kunna silamɛw ka tɔnba in tɔgɔ ye di sa arabita min bɛ arabita kunna a don fitiri sera o ko k'a ka seli n'an ye n ma ɲinɛ a kɔ halisa ma min safa labɛnna karamɔgɔkɛ in tɛmɛna الله أكبر في المنجل أقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين منهم آمين بوفاك ويافو بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. رقم فلانا أي بسملة تنزل كوف ورقة لا كالإله قريش توالا فلا فلان نازل ناوي فلان عندي إله قريش توالا بسم الله فو الفاتحة لا بسم الله فو سورة n'a sɔrɔ dalilu t'a la mɔgɔw b'a ɲininka o ee yen nɔ o don maa ma sɔrɔ k'a ɲininka dɛ a ka dalilu jɛlen b'a bolo. Ya Rabbi n'Ala sɔrɔ Ala bɛ bɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ a falen dɔ sama dɔ bɛ bɔ a la o. Ale b'a dɔ de bɔ a la komi a falenni tɛ n nana bɛ 100 di yan 200 di yan Allahu akbar a taara bɛn ni juma ye tuba yala maa minnu bɛ basikili suman dajigi yala o tigiw t'a bisigiya wa k'a fɔ olu mabɔsɔnna k'olu ye kununfɛnw ye don na a bɛ min don min ye donba ye. I ni sama don ka bɔ i la. O ni mana sama ka bɔ i o y'i ka jama jɔlen ye o tuma alikiyama don sera sa o bɛ tila don ka n'i lajɔ de. I ye fɛn fɛn kɛ u b'i ɲininka a bɛɛ la Allahu akbar yawma don min yaqumu nnas maa bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ ka bɔ kaburu kɔnɔ lirabbil alamin ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛrɛ Naamu tiɲɛ don inna kitabal fujjar kojugu kafiriw ka bataki a bɛ sijini jahanama so kɔnɔ mun y'i ladɔnniya n'i ma sijini tɔgɔ dɔn kitabu o ye bataki de ye marqumun bin danɔrɔlen bɛ bɔnɛ alikiyama don o bɛ nkalontigɛbaaw ye nkalontigɛbaaw ye jɛnw ye yukazibuna maa minnu bɛ nkalontigɛli kɛ bi yawmi dini n'alikiyama don ye k'o tɛ na ma yukazib maa si tɛ nkalontigɛli kɛ n'alikiyama don nali ye illa kullu mu'tadin f'a mana kɛ yadanci kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye maa min kɛra junumuntɔni ye maa min ye n'u ye anw masa ka kuranɛ ayaw kalan ale junumuntɔ in kan maa yadanci in b'i kan don asatiru lawalina ko nin ye fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ nsiiri dagaw ye a ka segin ka bɔ fɔli ma o kuma bila ranama fɛn de ye nɔgɔ da olu dusukun da la o kɛra yakisibuna bɛ fɛn min baara o de ye nson da o dusukun da la. Sufɛ n fɛrɛlen don n'o ka jɔn ma samedi don u bɛ na kɛra seli o a ma kɛ seli o u bɛ na u bɛ na wula fɛ n filɛ n'o n'o o t'o sɔrɔ u bɛ na samedi don Allahu akbar naamu tiɲɛ don i k'a dɔn kafiriw lamahjubuna olu kɛra kumaniyalifɛnw ye an rabbihim ka b'u ma yeli ma yawma idin alqiyama don bon a ye a ye ra nafa ɲɛ ra nɔgɔ fasɔn ka ca u b'a fɔ dɔ ma ko najisu o ye sɔfɛ ye nɔgɔ don u b'a fɔ dɔ ma ko rayinu o ye nɔgɔ ye u b'a fɔ dɔ ma ko wasakh o ye nɔgɔ ye u b'a fɔ ko dɔ ma ko wada o ye nɔgɔ ye nɔgɔ tɛ fasɔn kelen ye nɔgɔ dɔw bɛ yen ɛɛ ji b'o ko hali safinɛ ta t'a la ni banakɔtaa kɛra fini na se i b'a ko i b'a ko k'a cɔn a terikɛ cogo dɔ la a bɛ jɛ parce que a nɔ bila hali safinɛ tɛ k'a la nɔgɔ dɔ bɛ yen o tɛ bɔ f'i ka safinɛ k'o la ɔ nɔgɔ dɔ bɛ yen o bɔtɔ sa a safinɛ bɛ yen dɛ nɔgɔ in safinɛ bɛ yen n'i m'o k'a la a tɛ wuli i bɛ sa n'a ye o ye nɔgɔ jumɛn ye muso min bɛ da adamaden dusukun na don ala ka ale de ye dɔgɔtɔrɔ ye huwa tabib n'i bɛ dɔgɔtɔrɔ ɲini o de ye ala kira ye n'i ko tabibu ala ka tabibu lahara sira tabibu n'i bananen don lahara sira kan min b'o furakɛ n'an b'o dɔgɔtɔrɔ dɔn o de ye ala kira ye a bɛ diɲɛ ta yɛrɛ fura ko kɔni y'a bolo fu ye minɛ a dɔw o kirikira masiyɛn ma ka n den na n'a nana a y'a bolo d'a kun ko taa a banna a n'a tɛ ɲɔgɔn ye to fo ka taa diɲɛ wuli n ka n t'o ban nka bɛ nɔgɔ min ma don la i ka don sabaw ma a ko innal quluba la tasda'u kama yasda'u al-hadidu a ko sabaw a k'a dɔn dusukun min filɛ nin ye nson bɛ da la i n'a fɔ nson bɛ da nɛgɛ la cogo min sabaw ko a ma ya rasulallah wa ma jala'uha wa ma jala'uha fɛn jumɛn bɛ nson in wuli ka bɔ dusukun na o bɛ fɔ min kɛ a ko zikirullah zikirullah ala tɔgɔ fɔ de bɛ nson wuli ka bɔ dusukun da la i ma ala ko kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi a ko fa idha qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha itma'anantum fa aqimu salata ni dusukun ni nson dara la dɔrɔn i bɛ zikiri ta n'i y'o ta dɔrɔn dusukun bɛ saniya ka jɛ wala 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 waliyuba bɛɛ wali o wali n'i sera yen sani sɔgɔma Allahu ka na waliw tɛmɛna olu ye kitabuw dilan n'i b'a fɛ ka tugu u kɔ i se don fɔlɔw ma u b'i bila dɔ kan fɔlɔ i b'o kɛ n'i ye kalo kelen fila sɔrɔ u b'i bila dɔ wɛrɛ kan. N'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ, u b'i bila dɔ wɛrɛ kan. I bɛ t'o de la, i bɛna laban min kɛ, o dusukun siriya k'a jɛya wala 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 wala. Ale nani, n'i nana, a b'a fɔ dɔ wɛrɛ t'a fɛ la ilaha illallah kɔ. La ilaha illallah. A daminɛ tuma ni i bɛ seli, n'i kun sera ma, n'i y'a fɔli daminɛ dɔrɔn, tile 15 mana kɛ sela, fatuw bɛ kɛ. Ni fatuw kɛra, don ta teliya kojugu kosɔn, u b'u ka jalamugu hawuli b'u kun na. Ne ka jalamugu jɔn filɛ cogo min, n b'a fɛ sisan ka taa saribɔn ɲini ka na k'a kan, ka tasuma ɲini ka k'a kan, ka na seli daga sigi k'a fifa. Tasuma in bɛ ɲaga, ni tasuma ɲagara, ka taa ji wuli, n bɛ n ka tayi min, a saba bɛ min k'a ban. N'i y'a ban tuma min, n bɛ n ka tayi minɛn ko ka tila ka tasuma in tila ka bɔ yen, ka n ka jalamugu ta k'a kɔngɔ, hali si kelen de tasuma t'a tigɛ a la. Bon, o kɛlen, jɛsugutigi cayara, jɛsugutigi cayalen, aa, a ko ala, a ko kɛnɛ ma, ko ayiwa, ko ne hakili la a ye fɛn min di yan, mɔgɔw ka tugu n kɔ, an hakili la maa kɛnɛmanw don, n'a bɛɛ ye fatɔ ye, a y'a ka fɛn minɛ, n tɛ nin nɔfɛ. Min tugura e nɔfɛ, mɔgɔ bɛɛ ka kɛ fatɔ ye, a y'a nin minɛ, n tɛ nin fɛ. O ko fɛn o fɛn bɛ yen, fan fila, fan fila ma don. Ala ka ko bɛɛ tɛrɛ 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 fan fila ye, tɛrɛ da fila ye. I bɛ tɛlɛ kɔnɔ, tɛlɛ ye da fila de ye. Fɛn fɛn b'ale bolo, o de ye hanjari ye Ala bolo, a bɛɛ ye da fila fila ye. Ko bɔn, ko da kelen an y'o gere taa sa, an y'a kɛ da dɔ ye. O tuma, komi kasiw kɛkun ye i nɔfɛ mɔgɔw ka caya teliya la, min tugura i kɔ dɔrɔn, o bɛ ko dɔn, o bɛ ko sɔrɔ. Komi n'o tɛ kun mɔgɔw la, an y'a bila o b'o la k'a bila alikiyama ɲɛ. Nka sa, bɛ kɛ an bɛ assurance kɔni d'i ma, maa maa mana tugu i kɔ, a tigi tɛ sa kurangoya la. Ɔ, maaw ka Ala tɔgɔ fɔ de kelen ye. E bɛ la ilaha illallah, i bɛ mɛn a kan, e bɛ k'a fɔ, i bɛ k'a fɔ ka mɛn. Ala ye Mustapha Sisɔkɔ, Ala k'a lahinɛ, nasarama fɛ, ale tora bila don Sisɔkɔlakaw don, olu yɛrɛ yira ka d'u ye. A bɛ Ala tɔgɔ da to a y'o fɔ fɔ Ala kira sɔn, n bɛ n b'a fɛ ta, i b'a kɛ tan. A b'a Alahu kama don dɔ la, a ko al Mustapha ni bulɔnkɔnɔ sida ba, y'o de yira a la. A ko jɔn bɛ Ala fɛ, n'olu ko ko Allah Allah, ale kirina ka taa. Ma kirina ka da, o y'a ta k'a den kɛrɛfɛ sani a ka ɲɛma tigɛ. Allah fɔ ko kelen. Ayiwa, masha Allah, Allah fɔ ko kelen, fɔ ko kelen. A ne kana ne nɔfɛ ka na bɔ yen, o don o bɛ o ye ko daminɛ tumaw ye. O bɛ ka kuranɛ kalan, a bɛ ka te wuli, te minɛnw labɛnnen bɛ, sɔn sigilen b'a kɛrɛfɛ, kuranɛ kalan, a bɛ kuranɛ dɔn kosɛbɛ. O ye kuranɛ kalan ka wagati kɛ tuma min, o b'a fɔ Allah ko e yɛrɛ ka dɔ kalan k'a mɛn sa, f'a karamɔgɔ ka kuranɛ dɔ kalan a k'a mɛn. A yɛlɛla, a ko an ka tɛmɛ, an ka taa min fɛ, an karamɔgɔ, n b'a fɛ ka dɔ kalan k'a mɛn sa. Ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. A y'a fɔ yɔrɔ min, cɛ sera ka taa bɔ ka bin. Baraden minnu sigilen bɛ tasuma kan, baraden bɛ yɛlɛla, bɛɛ bɛɛ cira. Karamɔgɔ kelen ni karamɔgɔ ma se o degerew ma, kana tugu a kɔ. Musokɔrɔba taara den di Cheikh Abdulkadir Jilani ma. N nana ni den ye, i k'a kalan, a bɛ kɛ kalanden nɔfɛ. Ayiwa, n'a bɛ kɛ kalanden ye, kalandenya, anw ye min k'a la fɔlɔ, anw ye geribuyaw dɛgɛ dɛ, ka basiw dun dɛ. Sɔnna den bɛ a to yan, den b'a fɛ Ala tɔgɔ da, a b'a k'a wurudi bu basi de bɛ kɛ o ka dumuni ye. Ba nana don la ka na kalanden sɔrɔ, kalandenw sɔrɔ bulon kɔnɔ, den sigilen bu basi kan k'o dun. A kun bɛ se karamɔgɔ fɔ, a taara sɔrɔ Abdulkadir Jilani sigilen bɛ ɲɛfɛ, sɛsogo b'a kɔrɔ, a bɛ k'o dun. A ko karamɔgɔ, a ko ne den bɛ bu basi dun na, e bɛ sɛsogo dun na yan nɔ. A tila, a ye sɛ dun ka tila tuma min, a ye sɛ gosi don biizinillah, dulukɔrɔ ni vitesse tɛmɛna o ka kasi. Min kolo tulen bɛ a kɛra dununkɔrɔ ye a ko a ma ni den sera nin ma don min k'a bɛ sɛ dun a fɛn tɛ diɲɛ ye. Ni den sera nin ma don min a bɛ sɛ dun a tɛ fɛn diɲɛ ye. Denmisɛn a kana kɔrɔtɔ dɛ. Ninnu tɛ kelen ye. Adamadenw jeli tɛ kelen ye. Jeliw tɛ kelen ye. Jeli o jeli n'o bɔra Fatumatu la, jeli o jeli n'o bɔra Ali bɔra Abi Talibi la, o jeli ni jeli lankolon tɛ se ka kɛ kelen ye. Ala k'an bɛn sababa ma. Allahu akbar. Ayi kalan ye o ye nɛn garisɛgɛ ye. I b'o caman o ye sɛtanɛw ye. Kalankɛba mɔgɔ minnu bɛ tugu u ka ko a b'u lafili. Sɛbɛn kuma. Kalanden minɛ ka taa d'a fa ma o taa i den di maa wɛrɛ ma o k'a kalan ne tɛ se k'a kalan. An bɛ taa. Kalanden nana karamɔgɔ ka a y'a ka fugula ta ka don a kun na. Kalanden ye fugula don a kun na, kalanden ɲɛ fila cira o yɔrɔ bɛɛ. Parce que fugula fɛn min bɛ fugula in kɔnɔ ni nin b'a don n'o o kun minɛn t'e bolo. Nin fɔ ko y'a karamɔgɔ a kana ɲɛbɔ a karamɔgɔ ka foyi fɛ. Allahu akbar. Summa o tɛmɛnen kɔ. I k'a dɔn kafiru lasalul jahim olu jahim jamaso donbaga ye o tɛmɛnen kɔ u b'a f'u ma alikiyama don haza ni lazaba min filɛ allazi nin de ye lazaba ye aw kun kɛra tukadibuna a bɛ nkalontigɛli kɛ ni lazaba min ale filaw kɔrɔ naamu tiɲɛ don inna kitaba labrari k'a dɔn maa ɲumanw ka batayikiw o bɛ iliyina alijinɛ so kɔnɔ. Mun y'i ladɔnniya maa iliyuna iliyina ye mun ye ni maa dɔw ye lɛtiri ye marqubun min danɔrɔlen bɛ n'o lɛtiri bɛ di lɛtiri k'i ma k'a k'a kalan don min ala masurunya mɔgɔw bɛ hadere o lɛtiri kalanyɔrɔ la n'a fɔra o muminu b'a ka lɛtiri kalan don min n'o ka lɛtiri bɛ d'a ma ala masurunya mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ na ko karisa ka lɛtiri kalan don ye bi ye. Inna labrara i k'a dɔn maa ɲumanw olu bɛ nɛɛma k'a alijinɛ foro kɔnɔ ɲumankɛla bɛɛ n'i ye mumini ye ɲumankɛla bɛɛ n'i ye mumini ye a y'o de fɔ o de y'a sariti ye wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min o de fɔ ka d'a kan n'i y'a yɔrɔ o de fɔ ka d'a kan wa man yuslimu wajhahu ila Allah wa huwa muhsin o bɛɛ muwahhid maa min bɛ Ala kelebanciya Allahu akbar u bɛ nɛgɛliw kan u bɛ ka filɛ ka u bɛ filɛli kɛ ka taa u ka nɛɛma ka so kɔnɔ n'i b'i ka so ni silamɛkɛ b'a ka alijinɛ so kɔnɔ a dalen a bɛɛ bɛ tɛmɛ tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ kelen kelen fɛn fɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ bɛ tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ kelen kelen Allahu akbar ne bɛ ka kuma e min fɛ ne bɛ ka kuma e min fɛ taarifu nadirata naimi nɛɛma ka cɛɲa n'a bagaya e yɛrɛ b'o dɔn alijinɛ den ninnu ɲɛ da la aa cɛ ko siga t'a la nin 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 jɛ in bɛ nɛɛma la dɛ ni yɛrɛ de b'o fɔ Nin ta in tɛ ala kɛra ko ye dɛ. Ni ala ye doni latigɛ min ma ye, min ye dara alijinɛ den o den kan, i b'a dɔn k'a fɔ ko ni karisa bɛ nɛɛma la. Allahu akbar. O bɛ alijinɛ denw lamin min rahiqin, kabini alijinɛ dulɔ halasilen na, dulɔ gɛrɛgɛrɛ, foyi ma ɲagami na, o de ye rahiqu ye. Alijinɛ bɛ jɛ kɔrɔ sani a ka dayɛlɛ. N'an ta kubina ninnu ye kelen ye. Allahu akbar. Wa fi dhalika, n filɛ ka alijinɛ min mankutu f'i ye, falyatanafasil mutanaf, ni maa minnu ko k'u bɛ fadenya ɲɔgɔn na, u ka fadenya ɲɔgɔn na nin de la, nin de ɲinini na. Limithli hadha falyamalil amiluna. Alijinɛ min mankutu fɔlen filɛ ni siɲɛ baara o baara kɛli kɔ, baara kɛ nin kosɔn, i k'o ɲini. Allahu akbar. Wa mizajuhu, n'i ka dulɔ dayɛlɛ k'a kɛ vɛri kɔrɔ, ji min bɛ kɛ k'a ɲagami, min tasnimin, o ye tasnimin kɔ ye. N'i ma tasnimin dɔ ye, kɔfɔlon ye. Muqarrabuna, ala masurunya teriw bɛ min biha, o kɔ in de la. Wa alaikum salam. Yala n y'a fɔ aw ye, kuranɛ bɛɛ ye dibara, kuranɛ bɛɛ ye dibara. Ni i denw n'i y'u ye, u bɛ lahalaw la min n'i ja, parce que a fɔlen don an ye ala fɛ ko ale rahamanu masa ka jɔnw minnu b'a fɔ rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni, minnu bɛ dugawu kɛ ala, an y'a ɲini i fɛ, an musow n'an denw, fɛn min b'an ɲɛnajɛ, i k'o d'an ma. A tɛ sɔrɔ f'i ka ala wele de. Ne y'a f'i ye, n'i bɛna n'i ye witiri seli ka ban, n'i yɛrɛ hakili lajigin dɔrɔn, an k'o fara ɲɔgɔn kan. Witiri, n'i ye witiri seli ka ban, n'i ye salamu bila, i bɛ sujudu fila kɛ. Haramu kibaru t'a la, salamu bila t'a la. Sujudu fila in, n'i bɛ taa sujudu la, i b'a fɔ Allahu akbar, i bɛ tɛna dugu ma. N'i y'o kɛ, i b'a fɔ ko subuhu quddus rabbul malaikati war ruh, i b'a siɲɛ 11 kɛ. N'i y'o kɛ, sani k'i kun, i b'a fɔ rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. I bɛ wuli k'i sigi. N'i y'i sigi, i bɛ ayatal kursi kalan. N'i y'o kalan, i bɛ taa sujudu filanan ma. N'i taara dugu ma, subuhu quddus rabbul malaikati war ruh, i b'a siɲɛ 11 kɛ. N'i tilala ko rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. N'i y'o kɛ, i bɛ wuli k'i sigi, han, k'i ka fatiha ta, salamu bila t'a la. N'i bɛ nin kɛ, i musow n'i denw, fɛn min b'i ɲɛnajɛ, o b'o dɔrɔn de k'i ye, i dusu ka sigi, ko bɛ ban. Kelen, n'i denw bɛ yen, ni i ɲɛ b'u la lahala la min man di ye, n'i se fana seli ka tila, i mana bakiyatu salatu kɛ ka tila, i bɛ sɔrɔ k'i bolo kɛ tan, bolokɔniden khitamuhu miskun, i b'a fili kɔfɛ. Mɔgɔ kelen, khitamuhu miskun filɛ, khitamuhu miskun. I b'a yɛlɛ ɲɛfɛ sa, a kɔnɔna o bɛ taa ɲɛfɛ. N'i b'a fili kɔfɛ, kɔfɛla kɔnɔna bɛ taa kɔ kan. Khitamuhu miskun, n'i b'o kɛ, i den bɛɛ bɛ ɲa. Cɛ t'i ban o nɔ ninnu faso min ye silamɛya gɛlɛya mɔgɔw bolo. Bon, anw filɛ, anw b'an ka kurusu kalan fajiri fɛ, maa bɛɛ u bɛ kulutu kalan, olu b'a kalan, u b'a kalan fitiri fɛ ni ko gɛlɛn sera u ma, ni balawu nana. Ɔhɔ, ko ko gɛlɛn don o, ko gɛlɛn tɛ o, u mana witiri kɛ, witiri seli la, han. N'a y'a sɔrɔ ni antɛni bɛ mɔgɔ min bolo, n'i bɛ mankanw selitɔ ye, n'u sera wutiri ma, alimami bɛ wuli k'i jɔ. N'a ye wulila k'i jɔ, n'a ye bisimila, a bɛ kulu walaw dɔrɔn de kalan. N'a y'a ban dɔrɔn, a b'i bolo a bɛ a bɛ a b'i bolo kɔrɔ, a bɛ rukui kɛ. N'a wulila k'i jɔ, a wuli d'a bolo fila kɔrɔ dɔrɔn, wuli han. Hali su in, n'i y'a ɲini, u y'a kɛ sɔrɔ a ye su o su don, i y'a faamuya. Allahumma hadina fi man hadayta, amin. Bɛɛ bɛɛ bɛ k'o fɔ, a bɛ kalan kɛ k'a fɔ kɛnɛ kan. Wa afina fi man afayta, amin. Warzuqna fi man razaqta, amin. A b'a fɔ k'a duwawu caya, ka duwawu caya han. Wa idha massahu sharru fadhu du'ain aridin. Ni tora adamaden sɔrɔ, i bɛ duwawu jantigi min dɔw de don dɛ, u bɛ duwawu camanba kɛ. N'u y'a fɔ n dun, n'o kɛra sa, a b'a mun ɲɛ la ka sɔrɔ ka taa sujudu kɛ. N'o ye sujudu kɛ, o sujudu kɛ ka wuli k'i sigi han. N'o ye sujudu fila kɛ, o wuli k'i sigi ka tahiya kɛ ka salam bila. K'a sen kari, ka ɲin fana kari. Mototigi bolila tilama ko musokɔrɔba dɔ bɔra an ka kalanyɔrɔ la k'a bɛ taa so. A taatɔ, mototigi nana talon k'a bɔ k'a bin. Musokɔrɔba sen karila, k'a bolo kari, k'a ɲin kari. Mototigi tilala ka boli, a ma jɔ. Bon, n'o denmisɛn fɔsɔn sara sabula ɛ a b'an kɔni den sara, an b'a dɔn min don. I adamaden tun bɛ taa nin cogo la dɔrɔn, i dɔn i taara dɔrɔn, Ala bɛ ci fɛn dɔ ci i nɔfɛ. Wulu caman b'a bolo. Allahu akbar. Ramadan, i k'a dɔn maa minnu mana kɛ fila junumutɔw ye, kafiriw ye, ka Abijali n'a bɔɲɔgɔnw, olu kun kɛra yadakun, u bɛ yɛlɛbɔnna kɛ mawla amanu, maa minnu limaniyara. Tuma min ni minnu tɛmɛna bi min kafiriw sigilen na, yataghamazu, u bɛ ɲɔgɔn kɔrikɔri ka silamɛw yiru la. Yataghamazuna, ghamzu ni lamzu ani hamzu, a bɛɛ ye kelen. Ka adamaden tɛmɛntɔ k'i bolo kɔri mu k'a yira mɔgɔ la, walima k'i ɲɛ kuma ye k'a yira han, i y'o kɛ ani i dafa sogo la, a bɛɛ ye kelen ye. Bolokɔnidenw ɲɛ ku ani daga foli, a bɛɛ ye kelen ye. Allahu akbar. Tumana min inqalabu, ni kafiriw seginna ka t'u dungo cɛr'u ka so, inqalabu, u bɛ segin ka bɔ k'u ka baroda la fakihin, a y'a sɔrɔ u yɛrɛ damu kosɛbɛ ni silamɛw ni nin ye. U yɛrɛ damu kosɛbɛ ni silamɛw ni nin ye. Fɔlɔ ta kun ye silamɛw, sisan ta ye Alakira yɛrɛ de ye. Wajulikɛla bɛ sigi mikoro kɔfɛ ka Alakira ta sa min ka d'a ye, a b'o faamu. A si tɛ sa fo Ala ka balawu koba dɔ d'a tigi kan. A si tɛ sa, i si tɛ kuranja kɔni na o, a ye balawu de da i kan fɔlɔ. Allahu akbar. Wa idha, tumana min n'u ye muminw ye, qalu, u b'a fɔ inna haula, i k'a dɔn ninnu minnu filɛ, ladalluna, nin ma fililenw ye. Cɛ wuli ka mɔgɔ sigiyɔrɔ la sa, tala ka tɔgɔ kuranɛ ta k'i kunkolo bila o kunna, i tɛ kuranɛ dɔn. Allahu akbar. Wa ma ursilu, u ma kafiriw ci, hafidina, k'olu kɛ tanganibagaw ye, alayhim, mumini ninnu kan, bi don in n'o alikiyama don ye. Maa minnu n'olu fana limaniyara, yadakuna, olu bɛ ka yɛlɛbɔnna kɛ kafiriw la, u bɛ nɛgɛliw kan, yanzuruna, u bɛ k'u ka sow filɛ ka kafiri kɛ a ka so jahanama kɔnɔ. Ne bɛ ɲininka, yala n'Ala ye nin kɛ kafiri la ka nin kɛ silamɛkɛ alikiyama don, yala u ye kafiriw sara wa? Fɛn na u kɛra yafaluna, u ye fɛn min bari ko naam, Ala y'u sara wa? Suratul Inshiqaq, ni cili ko fɔ sura ye, makiyatun, an ka don, 23 aya, 23 wala 25 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Ni ne nɛɛma lɔbɔlen tigi ye ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don iza tuma na min sankolo inshaqqat ni sankolo cira ka bɔ ɲɔgɔn na ni sankolo ye laminɛni kɛ lirabbiha a ma ka yamarukan ye o ye o ka kan di sankolo ye a k'o kɛ wa huqqat o ka kan a kan k'o kɛ wa iza tuma na min dugukolo muddat ni o bama k'a fɛnsɛn wa alqat ma n'a ye fɛn kelen kelen bɛɛ fili fɛn fɛn b'a kɔnɔ kabini su la a y'a bɛɛ fili dugukolo kɔ kan k'i yɛrɛ lakolonya ka bɔ o ma n'a ye laminɛni kɛ a ma ka yamarukan ye walayi a ka kan a ka ala ka yamarukan lamɛn nin bɛ kɛ don jumɛn nin bɛɛ bɛ kɛ alikiyama don dɛ sankolo bɛ ci mɛlɛkɛw jiginni ye dugukolo bɛ ci ka bɔ suw da la ya ayyuhal insan ya ye adamaden i k'a dɔn e e ye baarakɛbaga ye ka t'i ma kunbɛnɲɔgɔnya ma baara dan bɛɛ lajɛlen na n'o ye saya ye ni mɛ tuma adamaden kafiri walima adamaden fitiriwale ni bɔ tuma n cɛ baara si tɛ dugukolo kan min b'o bɔ malikaw bɛ na bere b'u bolo bi gosi i duburi de la ani kulusi kɔnɔna an ka cɛ ko karisa gosira a ma kasi i ma gosi kan فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ni malika bɛna munafikiw ni minɛni na ani kafiri ni minɛni na ani bere de bɛna ni malikaw bɛna u ni minɛni na munafiki kɛ ni kafiri kɛ ni minɛni malikaw ni bere de bɛna nɛgɛ bere kulusi kɔnɔna de bɛ gosi Allahu akbar famulaqi i ma bɛnɲɔgɔnyabaga ye amma mɔgɔ min n'o ye maa min ka lɛtiri d'a ma n'a kinibolo ye wajibi don yuhasabu o b'o tigi ka ko sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli la yasira min ka nɔgɔ ni sen tɛ juru bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a ye n'u ye fɛn dɔ ye ni dɔw ni dɔw ko a ko nin bɛ yan b'a ko cɛ tɛmɛ o kan sa ko cɛ tɛmɛ o kan sa aa a tun ye muso dɔ filɛ yan fɛ dɛ ko cɛ tɛmɛ nin kan sa la ilaha illallah fɔ de b'o d'i ma n'o tɛ n'i sɛgɛsɛgɛla k'a gɛlɛya dɔrɔn i bɛ lasaba man husiba wa nuqisha udiba maa maa n'u y'i sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛya i bɛ minɛ wallahi hali minnu bɛ bila k'u ka fonctionnaire sɛgɛsɛgɛ han ni wari dira u bɛ pan dɔw kunna de parce que n'a sɛgɛsɛgɛli kɛra a ɲɛ ma mali fonctionnaire si tɛ yan min tɛ taa kaso la Allahu akbar o tigilamaa b'i yɛlɛma ila ahlihi ka taa dungew ma alijinɛ kɔnɔ masrura a nisɔndiyabagabatɔ ee ko cɛ in minɛ koyi mɛlɛkɛw bɔlen hurulayiw bɔlen bɛ k'i jɔ k'i makɔnɔ denmisɛnninw kɛlen bɛ k'i makɔnɔ ko cɛ in nisɔndiya o sɔrɔ i bɛ to k'i pan sɔn ko fa de fɛn ka kan ka k'a la min tɛ fa yɛrɛ ye a b'i pan a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ kunfilanin kɛli kɛ ne ye yan sɔrɔ ne tɛmɛna jahanama in na a dan ye nin ye ee ala k'o k'an n'aw ye amma mɔgɔ min n'u ye maa min ka bataki d'a ma a kɔ ta kɔfɛ kɔ ta kɔfɛ o bɛ kɛ cogo di i m'o mɛn fɔlɔ dɛ o bɛ kafirikɛ jɔ k'a bolo in minɛ o ye ka disi fara ni disi sɔgɔra bolo bɛ taa bɔ kɔfɛ ni bolo bɔra kɔfɛ ka bolo to o bɛ lɛtiri don a bolo i bɛna jɔ jɔ kɛ dɛ n'a dun bɔra dɔrɔn a tɛ se ka segin bilen a bɔra dɔrɔn o bɛ kale da bolo ɲɛ a tɛ se ka segin bilen diyagoya i bɛna n'a ye i jɔlen bɛ ɛ malika bɛ bɛna lɛtiri min sɛbɛn ka t'u bolo i jɔlen foyi t'a kɔnɔ juguman gansan kɔ Allahu akbar wajibi don a tigilamaa bɛ weleli kɛ subura halakili la a b'a ko ya sabura ya sabura ya ne ka halakili ayiwa an ka taa o b'a dɔn sayiran sayiri jahanama so kɔnɔ i ka K'a dɔn dangaden ale kun kɛra fi ahlihi a musow n'a denw cɛrɔ diɲɛ ale kun kɛra jangamunikɛla ni maa nisɔnji ye ale ale kun y'a bisigiya k'a fɔ ale tɛ segin ka na a ma ma bala n'a ma seginna ka taa a ma dɛrɛ i k'a dɔn a ma ala kɛra dɔnni masa ye bihi n'ale ye ne bɛ n kali ni sabaki bilen ni tile binna bilenman min bɛ to tile fɛ n'o ni misiri seli sabo seli bilalen b'o de kan n'a tununa dɔrɔn minnu bɛ lɛri dɔn n'u bɛ seli Allahu akbar n ye n kali ni su ye ani fɛn min wasaka ni su ye dibi don o la bajan dɔn bajan mana a t'a ka ci den e t'a ka ci den e tɛ mankan ye Allahu akbar n ye kali kalo la idha tuma min ittasaka ni kalo den n'a koorila k'a dafa ko i ta naani su ye ni kalo mana kɛ soma tuma ala y'i kali ninnu na a y'i kali sabaki bilen na k'i kali su la k'i kali kaloden dafali la kali jaabi ye jumɛn ye wallahi aw adamadenw bɛna yɛlɛ yɛlɛ lahala an tabaqin ka bɔ lahala ma ni i fa bɛ kafa i ba fɛ mani bɛna da i ba dɛbɛ la i bɛ ba dɛbɛ la malikaw bilalen bɛ ka mani in poursuit ni tile 40 dafara dɔrɔn u b'a transformer k'a kɛ jeliji ye tile 40 mana dafa o la u b'a transformer k'a kɛ sogokuru ye ni tile 40 dafara o bɛna sogokuru in yɛlɛma k'o kɛ kolo ye ni a kɛra kolo ye k'o kɔfɛ u bɛna sogo sogo bɔn kolo kan bolokɔnidenw b'o la kɔkolow b'o la kunkolokolow b'o la kunkolo sɛmɛ b'o la senkala kɔnɔ b'o la senkala kɔnɔ sɛmɛ b'o la sentafara b'o la sɛmɛni minnu b'o kɔnɔ o b'o la senkɔnidenw b'o la bolokɔnidenw b'o la i bɛ t'o la ka kalo 9 k'i ba kɔnɔ kalo 9 mana kɛ ban na a y'a sɔrɔ i dacogo dafara ka ban a b'i bila ka na kabakoma yɔrɔ la sa ale ala bolo i mana bɔ i ba dɛbɛ kɔnɔ ka jigin yɔrɔ min ɔ o ye kabakoma yɔrɔ ye ayiwa kabini i mana bɔ dɔrɔn i ba kɔnɔ dɔrɔn i ye lahara sira minɛ ni maa min bɛ lahara sira kan i ni saw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i ni bundenninw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i ni tasuma mɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i ni fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn sani ka taa saya ka na don o don adamaden bɛ koba dɔ ye sani ka saya s'i ma Allahu akbar latarkabunna tabakan an tabaqin dɔw b'anw fɛ yan nɔ o ye kalanyɔrɔ la ko nin ye gele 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 dɔn gele i tɛ gele dɔn k'u bɛ gele f'u ye latarkabunna tabakan n'a sera karamɔgɔkɛ yɛrɛ b'i pan a cɛsirilen kalandenw bɛ tɛgɛrɛ t'a kun latarkabunna tabakan an tabaqin ko nin ye gele fɔyɔrɔ ye kuranɛ kɔnɔ walayi diɲɛ kɔnɔ ka bon dɛ ala muɲu dɛ kamina ko wana kutubu ma wana tuma ma qaddamu wa atharahum la ilaha illallah ni kafiriya daminɛ dɔrɔn dɔ bɛ tugu i kɔ o bɛ sɛbɛn ka bila silamɛya kɔnɔ i ye ni dungɔ fɔ kuranɛ la dɔrɔn dɔ bɛ mɔgɔ dɔ bɛ tugu i kɔ e ka ni dungɔ a tigi dalen b'o la hali ni ala kɛra nana fɔ a tɛ da la hali ni ala kɛra y'a fɔ a tɛ da la dalilu bɛ karamɔgɔ de la Allahu akbar mun bɛ kafiriw ye la yuminuna n'u tɛ limaniya tuma min mun b'u ye n'u ye tuma min n'u ye kuranɛ kalan olu ma la yasujuduna n'u tɛ sujudu bin o kuma bila maa minnu minnu kafiriyara yukazibun olu de bɛ alikiyama don kun ni kɛ nkalon ye ala alam ale de ye dɔnni masa ye bima ni fɛn ye u bɛ fɛn min kafo ɲɔgɔn kan gafew kɔnɔ. Yuuna fɛn min fara ɲɔgɔn kan o bɛ gafew kɔnɔ. Wiyaw ye minɛn ye, fɛn min bɛ bila minɛn kɔnɔ, u ye o yɛrɛ tɔgɔ kɛ minɛn ye kɔrɔ. Yuuna u bɛ fɛn min mara u ka wiyaw arabukan na fɔlɔ, sigara de ko don. Sigara i b'o dɔn? Foroko sagaden wolo dogenen walima ba wolo dogenen garankɛ fɛ ni bɔ n'a ye k'a dogi k'a mɔ kosɛbɛ, i b'a meleke k'a da ɲɔgɔn na, i bɛ se ka ji k'a kɔnɔ ka na a dulon. Bɔn, ji suma a bɛ suma i bolo, u b'a fɔ ko sumalen, dɔw b'a tɔgɔ fɔ ye. I y'a faamuya? Anw ko foroko, dɔw ko girife. O ye girife ye ni ji kɛra a kɔnɔ ye. Bɔn, foroko o ye n'i ka finiw bilara min kɔnɔ, dɔw bɛ kurali de bɛ bila a kɔnɔ. Allahu akbar. Ya Muhammad ko khubariya bi azabin lil azabaye lazam bɛ maa dimi illa alladhina fana kɛra maaw ye, maa minnu limaniyara, n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na, baraji b'olu ye. Ghayru mamnuni min ye tigɛ fɛn tɛnɛ ye yara baara k'o dan ma. Suratul Buruj ni buruju 12 ko bɔ suran ye manga don 22 aya, aya 22 de bɛ sura in kɔnɔ. Ni kalan daminɛ n'Alahu Taala tɔgɔ barikama ye, ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu Taala ye, Arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. N ye kali sankolo la min kɛra buruju 12 dunge ye, n ye kali don na min kɛra kɔgɔmada kan kɔgɔmada don ye, n ye kali seere la n'o ye juma don ye, ani seereya fɛn n'o ye arafa don ye. Kali jaabili ye jumɛn ye? Kutila ashabul hududi, dingɛ sennen dungew y'olu danga. N'i ma o dɔw de ye tasuma ye min kɛra mɛnɛfɛn ye wagati min kafiru olu sigilen bɛ aleha dingɛ kankun kan, olu shuhudun u kɛra seerew ye alama baara kan yafaluna bɛ ka baara min baara ni muminu ye. Masakɛ kafir dɔ tun bɛ yen ko Ibnu Ziyazan, Ibnu Ziyazan, Ziyazan, Yamanika kun don, masakɛ juguba kafir arabu don. Hali mun sɔrɔ n'a ye o ta kerecɛnw kama, nin don y'a sɔrɔ silamɛya mana fɔlɔ, kerecɛn wagati don. A ye ale de ye kerecɛnw minɛ, kerecɛn minnu o don minnu bɛ kerecɛnya gɛrɛgɛrɛ kan, a y'o minɛ ka dingɛ sen, ka dingɛ sen bɔlɔn fɛ, dingɛba, ka lɔgɔ ɲininaw bila ka lɔgɔ ɲini ka na bila a la, ka tasuma minɛ a la. Tasuma minɛ a la, u bɛ mɔgɔw wele ka na. N'i ye mumini ye, u b'a fɔ i ka segin ka bɔ i ka ala kɛlɛbanciya ma, i ka jo bato. N'i ma jo bato, u b'i fili tasuma rɔ. U ye maa 70 fili tasuma la. Muso dɔ nana, a den b'a kɔrɔ, denyɛrɛnin dalen b'a kɔrɔ. Muso nin y'i jɔ dingɛ da la k'a k'i yɛrɛ fila, a tabara dɔɔnin ka na. Muso tilala k'i kɔsɔrɔ ka bɔ, n'i kɔsɔrɔ ka bɔ ko awɔ, i bɛ min fɔ an y'a fɔ. A tilala a nimisara, a seginna k'i kun da dingɛ kan. A nana se dingɛ kan tun, tasuma funteni y'a kunbɛn, a ko dɔrɔn k'i jɔ. A y'i jɔ dɔrɔn, denyɛrɛnin min b'a kɔrɔ, a ko n ba, ni min binna, ne ɲɛ bɛ tasuma dɔ de ɲɛ, o ka jugu ka tɛmɛ nin kan dɛ. Denyɛrɛnin min b'a kɔrɔ, n ba, ni min bin tasuma rɔ, ne ɲɛ bɛ tasuma min ɲɛ, o fanga ka bon ni nin ye dɛ. A y'i fili ni den yɛrɛ ani den bɛ tasuma rɔ, komi a kisa ka jan. An bɛ taa dɔn i n'a tɛ i n'a ka de kan, an t'a dɔn i n'a dɔ miri dumuni de bɛ ɲini ka se ka ban. Allahu akbar. Wa ma naqabu kafiru ma foyi nangari muminu bolo fa mana kɛ muminu limaniyali min ɲɛna ni Allahu Taala ye, masa min ye galabuli masaya ka masaya kɔnɔ, masa min ye masa tanunen ye, masa min sankolo 7 mara ye masa min ta ye, dugumakolo 7 mara ye masa min ta ye, Ala shahidun ala yingili masa ye, n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. I k'a dɔn maa minnu n'olu ye muminu ye ani mumuni muso maa minnu y'olu jarabi ni tasuma jeni ye tasuma jeni tɛmɛnen kɔ o maaw ka sɔn ka tuubi lahum azabu jahannama jahannama lazaba bilar'u ye o b'u ye o ye fɔlɔ o ye kafiriya ta ye o ye mumunu jeni min kɛ o fana lazaba bilalen b'u ye kafiriya ta o ye jahannama ta ye i ye mumunu jeni min kɛ o fana lazaba bɛ a dama o fana fara nin kan i k'a dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na alijinɛforo b'olu ye kɔfolow bɛ boli min taatiha alijinɛforo minnu jukɔrɔ alijinɛ sɔrɔli ka don a kɔnɔ o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye niyɔrɔ sɔrɔ min n'o ka bon ala k'a d'an n'aw ma i k'a dɔn i ma ka minɛni silamɛw ka gɛlɛn ala ka minɛni ka gɛlɛn kafiri kan dɛ i k'a dɔn ala ale tigitigi ale de bɛ adamaden dali sin di n'i sara bɛ tila k'i lasegin ala ale de yafabaga ye minnu ka jurumu na a b'a yɛrɛ kanu ka t'u ma a b'a teri ladiya i kana se ka ba la fiyewu n'i ye min f'i da la dɔrɔn a b'o kɛ dɔw bɛ bɔ karisa n'a ye dugawu kɔni k'i ye dɔrɔn k'a banna mɔgɔw bɛ ka na wari d'i ma ni e yɛrɛ b'o sɔrɔ e bɛ alabato in dabila bilen batara filɛ nin ye kɛ karamɔgɔ i ni sɔgɔma karamɔgɔ i ni sɔgɔma ale bɛ alabato in dabila Allahu akbar dona arashan de larusi ma ye larusi minnu ka bon fa'alun ala kɛra baarakɛbaga caman ye fɛn bɛɛ ye yuridu fɛn fɛn n'ala ko k'a bɛ nin kɛ a b'o kɛ e tɛ se k'o kɛ anw ka tarata kunnango tɛmɛna don min a y'a sɔrɔ cɛ ko sini n bɛ nin kɛ a y'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ bɛ bolo la a y'a sɔrɔ a bɛ bolo la Allahu akbar yala kɛlɛbolo baro nana i ma ya Muhammadu ni m'o dɔ di Firawuna ka kɛlɛbolo ye ani Samudakaw bal o kuma bila maa minnu n'u kafiriyara olu bɛ nkalon nɔ ala muhitun ala ye lamelekelibaga ye min wara i ma kɛlen bɛ k'u lakori o kuma bila ala wajuli min kɛra Kur'anu o de ye Kur'anɛ ye majidu min ye kitabuba ye a bɛ wala kɔnɔ mahfuzin wala min tanganen bɛ ka bɔ sɛtanɛw ka masali ma. Suratu Tariq. A tɛ yɛlɛma a janya sankolo ni dugukolo cɛ o y'a kuntagala janya ye a kɔrɔ bonya kɔrɔ ni tilebi cɛ yulukisɛ kelen jɛman don kuranɛ bɛɛ b'a kan den sira kelen ni tila kuranɛ bɛɛ hijiw bi wɔɔrɔ in bɛɛ b'a kan den sira kelen ni tila Abdulayi bin Abbas ala ma jɛnɛ ka b'a ma ko larisi sigilen a bɛ larisi kini yan fan fɛ lawal mahfuz wala a bɛ larisi kini yan fan fɛ a sɛbɛnnen b'a kun na n ko ni kalanden min na n'anw bɛna wara sɛbɛn daminɛ i tɛ bayi ni sɛbɛn na bayi i b'o de sɛbɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka bisimilahi rahmani sɛbɛn a jukɔrɔ bisimilahi rahmani sɛbɛnnen bɛ yen o min b'ale kun na la ilaha illallah wahdahu dinuhu al-islam wa muhammadun abduhu wa rasuluhu faman amana billah wa sadaqa biwa'dihi wa taba'a rusulahu adkhalahu jannatahu ma wɛrɛ tɛ ala ko a kelen pe don a ka diinɛ ye silamɛya ye muhammadu y'a ka jɔnkɛ ye a ka ciden don ni maa min dara ala la k'a ka layidu tiɲɛtigiya ka tugu a ka kiraw kɔ a b'i don a ka diinɛ kɔnɔ nin de sɛbɛnnen bɛ kun na Allahu akbar madan suratu Tariq ni cunnabaga kɔkɔ sura in ye manga don saba asharata ayatan wolonwula de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye ni ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye arahimi lahara ɲɛnakɛrɛlen tigi don ni ye nkalon ni sankolo ye ani fɛn min n'a bɛ cun adamaden kan sufɛ. Ma adraka mun y'i ladɔnniya ma tariqu mun ye cunbaga ye an-najmu min o dɔ de ye dolo ye as-saqibu min bɛ dibi fara ka n'i dalen sɔrɔ i ka dilan na ka na sigi ka na nɔɔrɔ da i ɲɛ kan in kullu nafsin yuguyugu dolo n'a bɔra a nɔɔrɔ bɛ jigin fo ka na se e ka e dalen ɲɛ kan ɲɛ bɛ sɔrɔ k'a ye adamaden ɲɛ tɛ fɛn ye fɛn de bɛ na i ɲɛ ye adamaden ɲɛ tɛ fɛn ye fɛn de bɛ na da i ɲɛ kan i n'a dɔn a bɛ dibi fara ka na se e dalen ma i ka dilan na ka na sigi i ɲɛ kan i b'a sɔrɔ k'a ye o tuma Allahu akbar in kullu nafsin k'ale jaabi ye jumɛn ye ni o ni lamma hafizun i k'a dɔn tanganibali ka bɛn alayha ni kelen kelen bɛɛ kan ni o ni bɛ tanganibaa b'i la Allahu akbar falyanzur al-insanu adamaden ka filɛli kɛ ni taasi minɛ ka filɛli ye mimma fɛn kelen bɛ jumɛn na khuliqa n'u y'ale da khuliqa a ko cɛ i miiri sa e muso i miiri.